kanu ye fɛn dɔ ye mɔgɔ caman bɛ yen o b'a yɛrɛ jalaki ka d'a kan ale tɛ ka se ka mɔgɔ wɛrɛ kanu a ka kanu tɛ ka se ka taga yɔrɔ jan. O yɔrɔ la ne b'a fɔ ko kanu ye fɛn dɔ ye n'o y'a sɔrɔ i t'i yɛrɛ fɛ, n'o y'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ kanu fɔlɔ a ka gɛlɛn i ka se ka mɔgɔ wɛrɛ kanu, parce que e tɛ se ka fɛn dɔ di ka sɔrɔ fɛn min t'i yɛrɛ bolo a ka gɛlɛn, ou bien an b'a fɔ o tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Donc o hukumu kɔnɔna la n b'a ɲini fɛ yanni i k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ kanu i yɛrɛ kanu fɔlɔ. N'i y'i yɛrɛ kanu n'o kanu ye sira sɔrɔ tuma min na i bɛ se ka dɔ ta o la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Donc o la o hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ fɛ, i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ, i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kanu o kɔnɔna na. Donc ni conseil ninnu de ka di ye kosɛbɛ i abonné nin page in na ani i k'a cari ka se mɔgɔ wɛrɛ ma o fana bɛ se k'a abonné cogoya min na. I kan bɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ la.